kabini su kora au sigilen biya ka kuma ulame otma ne ka korfot na janya nga kuma dama do beno aka ngo pawe ka gele awma akum ne nabulo fly makan ya kuma po chekura fana kuma po mawo mani tangana bi itara frafin jaman na itara fraji jamanina iba samu man kutun mamin be malikan mali to mamin be no ibo me hala me do minabi awere ba don frafin jamani chaman be no wali umu yere soro nga yere soro to hal bi frajo de bo ko nyina bo ame do minabi jamani kabla min mo biano nuna na malikono kangu de mani hakliye kangu de mani miri nyumanye bimba to se fu yere so wal nu se ko ka pasodla a chola abe ma kabla durbo hali ni ala sonama kalkura jamani do minu ni umara bo be kelela ko ba te ko ka nyonye ke en fen mako bimba to nam se ko son haklila otma o krofo kore munye o kore kame do minabi para fina jamani chaman be no abenye sinembe malima ni tara fra jamani na mangu tinyamande fana be no o de koto ante do kunke ante kaloke ni fra jamani do ma ci sama amma ka foko anga mo do ci kanga député do ci no kanga gouvernement mo do ci kanga tonde do ci no awanga jamani be cigo mina anga ta cigo jirula ni fana bulu fe no anga uye otma kanka don mo jamani ni alaye otodman bima aye don basi funde otma anga angalaya anga te adoni koro andum sa adoni koro chugodi anga to anga barka duala anga jamani anya baradam ne straninga anga to usiraka naya ye dukono mo bonya be dukono mo kan ibasro dukono mo de kambe nembe nga ni bente dukono ni kelebe no mo be du che kubla nyona otma dube kien dube jansen dugubete tango jamani otna man kutu mami bana namba pa ka sabata ka mesena do de ka faraka otma anga do faranga chesri kan faso jolila faso dun atinjine me mun kan chekra ya fawye jamani o dugo abe sinjine me mun kan gwa du hakili bala anga makarbaw ya fanye korole dina damle tuma awa dugu chaman beno ala yu halaki ramuna klonge de tinjara eno fomo oyina na sobeko fomo oyina na ala koko otma namba tanga jamani todma min bala okatwala anga tanyere lade anga se anfale segola nama tanyere la nama san fa se wala ni muso ye wali cew loje ka ni cew ko ni cew yi nya na muso ka wali muso loje a otuma plonge na barika sanga jamani kan puru na nagati du na nagati den kolo na wolo otuma jamani be ko du wala man kiroma akan ka don anga tonyo de nae sariyan sigi ni makani do fola tisa ni chekura ya pese fasawiye bata ko kelembe no kolo silibaw ya fanye mawo mani te sifar sugola ite si nugula ni te si nugula ikanka tisiri minke ikanka bara minke ikanka myu minke be sala ni de serebe munke ibe tabarita ibe fobali fo osma ikeranka ntigelai so njugo fenfe be no abebi sorela osma anga se anyere la munambo fawye te fay da senama makan da serama antu be frajo ka marakono anga hadamare ya chama be no anga sira chama be no ni anga fulama o tuntu gulembala anga bini anyabla maran koso ko anga tego made anga fulama o tunte lay du tnye no to nyet mami fa ka fa ku kanye ni obe sa do betu kanga
ni tunye kalfa duma ubseka tora ubseka dese utese kalfa ma abada ni tunyi udeme ukama gola ne atunga nu tuganka koma trima uba nyini ala fa ala magoka suma sanu ka dese ka ukala idu time nga ame do minabi ojogo chamambe no abe mamu na mancha ni tara se mama ka foko ko tora ni bengambi magonye ni kalo saramba ketan imana magodla ita yetu abe sange san flake ata ay kuma minta atala kleka odun o mankan ot mambe min awfe praje jugu mun dana no kera sababu ye anya nanga jugu nonko anya na fratina dambe ko fo anya frafin mbla anya frafin ke si mi na be si to be ko fanga odeye anga tel ko de to ya mara praje ya mara bu mara ko ka horo ya ka bonanta ide bu mara ko ya bula ka tamankan de ya mara de ko ba to fere kabu ya mara ni mara ko ni golew de kele ke minan tumbe ulu bolo no tumbe awon bolo abada se kamara otuma amanga kan shala gusi amanga kanga wole lagusi amanga kan yere lagusi ka foki golo finendo okora te ko awa joli mi be fraje la ko joli tila ko hakili be fraje la ko hakili tila ko miri be fraje la ko miri tila fraje sera ka fen de la mi fere ni ala sona ma frafuna fen de la mi ka gilo frafuna fen de la mi se be boka otuma angana frafuna boko de nganya mun kolosi ambal ma do be ni fen de ma do fraje la o kera mirio o kera barayo ute barika dola ngani fen boru yere fe o kera mirio o kera barayo be nyigala wat mani nyigiro la imanyigi o barala imanyigi o mirila i mirila i shia de la i mirila i de la wat mi nani yere ko de anya mo bana kolosi ame do minabi pratin jamani beya ereka mun mu yereta amantia ni ala sonama sandama do beset ma pratin jamani bena eretro ngani eretro ni be barake i marabau koro de ka hakilika ni be barake uluka sekono ika eretro to ka yede ko ika fere nyini yerefe tika fere la yerefe nimba to ni peke ika jamani mara ni dlonente imara ba koroina wal ni dlonente ma warela lakini ya ereta amena tengena torola ma chama miri ya tala ka foka te kabiso ni balaw makini frajo manambara tirama tira fen ke sababu ye kaka yereta sabati ya beke nga wale do la gusli ba boya jauna frati la gine ka do no ya ka wari koy ko ka wari munye tenan fura asinje ne munka faraje ka dana ya o ka tenan fura inka la gine ka wari munye tenan fura akan ka sinje munka la gine ka ni frati ka dana ya o tenan inka otumaniya e ko ba sa frafun ya frajo ya mara fambe nyigi anga shala fambe nyigi an shaka walewla ko frafin do be soro ugo o wale la gusi mo kan ki yele nga ka fo majman frafun te ka famu ku frakan ku dama koke otuma kan ka don ni am go be soro malikono minum be la gine wale la gusi nunu ba fale tugo jugula mali niwtede farafina niwtede jo niwndo nunu da nyini la gine kaji dine kono e fa jawye
tuma ba fɔ ya ka hakili to la an ka makɔrɔbaw b'a fɔ ko ni ye duga sigilen ɲɛ maasu kan i kana fɔ bɔ maasu kan fɔ bɔ an kan barisa nin su in e fana bɛ kɛ dɔn su de ye o tuma ni aw sɔnna laginɛ ka walew ka lagosi aw ɲɛna o tɛ kɛ anw nisɔndiya ko ye barisa yɛrɛ taa ni laginɛ farafinna de laginɛ de kɛra sababu ye fɔlɔ n'a y'a yɛrɛ ta o tuma ni laginɛ tiɲɛna bi a tiɲɛni nɔ na ye anw fɛ yan a nɔ na ye farafinna yɔrɔ caman o tuma farajɛw n'a fɔ an b'a ye farafinw tɛ k'u yɛrɛ mara farafin ka kan ni mara de ye o tuma an b'a ɲini aw fɛ a ka hakili to o kumaw la a ka hakili to o walew la sani farajɛw ka na an tun bɛ fɛɛrɛli kɛ ni mun ye kɔlɔnkisɛ hali mali yɔrɔ dɔw la bi kɔlɔnkisɛ bɛ yen nɔ o tuma n'a diyara anw ye bi n'an ko k'an bɛ fini kɔnɔ kɛ wari ye ni a minɛn bɛɛ la n'an ye barika don a la jaagoya tɔw na tugu a la nka n'an k'an b'an ka wari kɛ sanu ye n'an yɛrɛ kɛra sababu ye k'a lagosi a wari tɛna barika sɔrɔ tɔw fɛ yen dɛ o tuma a kan ka dɔn mɔgɔ i bonya mɔgɔw fɛ a bɛ bɔ i yɛrɛ de fɛ i bɛ wale min kɛ mɔgɔw tɔw k'a minɛ sɔbɛ ye mɔgɔw tɔw k'a wale filɛ wale sɔbɛ a bɛ bɔ i yɛrɛ de fɛ o tuma a kana sɔn abada a kɛra yan a kɛra yɔrɔ o yɔrɔ ye farafin jamana ninnu y'u yɛrɛ ta n'u bɛ walew kɛ min b'a to ka yɛrɛ ta ka sabati a kana sɔn abada mɔgɔ ka sɔrɔ mali kɔnɔ min b'a a walew lagosi an b'o ɲini aw fɛ a ka hakili t'o la maka nin ye kuma dɔ fɔ aw ye n'o ye plan quinquennal ye n y'a dɔn maa dɔw bɛ yen nɔ barisa ni jama kɔni n'a cayara ka ban maa kabila bɛɛ b'a la dɔw bɛ yen nɔ ni gɛlɛya nan'u kan u dusu bɛ yɛlɛyɛlɛ u ka limaniya bɛ tunun la o tuma n'u ka limaniya tununu la u yɛrɛ sɛgɛnna ka fɛn min dilan miirijugu bɛ n'u la k'a fɔ ko bɛ tiɲɛ la k'u b'a tiɲɛ an b'a dɔn an bɛ don min na dɔw b'a fɔ plan quinquennal ko in mɛnna sen na dan dun ma fɛn ɲɛ fɔlɔ n b'a fɔ ye olu t'a kalama an bɛ don min na bi yɔrɔ ninnu tun fɔra ko k'o dilan ni malo bɛ sɛnɛ ye an tun kan ka baara min kɛ san 5 min kɔnɔ k'a lɛ minnu dilan san 5 in kɔnɔ a tilancɛ dilanla san 2 in kɔnɔ min y'an ka siraw ye cɛkɔrɔda sera a ma fɛn t'anw ka jamana kan yan farajɛw m'u yɛrɛ sɛgɛn ka baara kɛ yan ka fɛn k'an ka dugukolo jukɔrɔla lajɛ ni fɛn bɛ sɔrɔ a kɔnɔ ko barisa an ka jan kɔgɔji la ko ni u tun ye ɲɛ baara kɛ yan n'u tun ye fɛn sɔrɔ yan n'u k'u bɔ o doni ka taa kɔgɔji la o doni sara o tɛna dɔ b'u ka tɔnɔ la o tuma u ma baara kɛ yan u taara u sigi kɔgɔji daw la ka baara kɛ yen ni yɛrɛ ta kɛra an bɛ sɛgɛn min na an bɛ nɔgɔ min na n'an k'an bɛ bɔ o la a tɛ bɛn taama caman ni kuma caman kɔ dɛ nka a tɛ bɛn fana fana k'an cɛsiri jamana tɔw bɛ se k'an dɛmɛ irisiw bɛ se k'an dɛmɛ angilɛw bɛ se k'an dɛmɛ amɛrikɛnw bɛ se k'an dɛmɛ sɛkiw bɛ se k'an dɛmɛ faransi mɔgɔw bɛ se k'an dɛmɛ amɛrikɛnw bɛ se k'an dɛmɛ nka o dɛmɛni bɛɛ bɛ mun kɔ an yɛrɛ ka dɛmɛni an k'an yɛrɛ dɛmɛ fɔlɔ ne maa min e bɛ taa se mɔgɔ ma k'a fɔ n dɛmɛ n ka faso dilan nka a ɲɛ b'a la e bɛ fɛn min sɔrɔ sani e k'o kɛ k'i ka du dilan k'i ka faso dilan e b'o tiɲɛ i dɛmɛni bɛ gɛlɛya dɛ o de la an ye sariya damadɔ sigi n'a sariya fɔlɔ kɛra taxe civique ye taxe civique kɔrɔ ye mun ye i bɛ sɔrɔ min sɔrɔ i ko o nisɔngɔ sɔrɔ i ka dunda n'a bonyana o kɔrɔ de i ka dunda n'a bonyana o kɔrɔ de k'i ka sɔrɔ ka bon o tuma doni min kan ka di kan o fana kan ka bonya taxe civique de kɔrɔ y'o ye e maa min n'i b'i ka sara sɔrɔ n'i y'a kɛɲɛ i ma
Tomada fe bika draka bibika sare mi bika monimi. Ibe sokaro kala kanono kala. Le fe bika kini du bika to du wali bika basidu. Su fe bika basidu wali bika to du wali bika kini du. Oye kadundai. Ngai ba do be tomada fe. Ube shedu. Wali be saworo du. Kanono mi. Kamburu du. Kanare kala. Ibasa dobe klefe. Jamet loni kekene be. Shegrani ni pomme de terre be. Salade be. Nut la lola ube dute mi kakafe mi. Do fana be, sura fana be. Obasa do fana be. Dugu manaje to sira ubogo ni abodu. Vital nugo kan ko ni no bala nyona mam nu bet madal nu kasra sana ka geluma o de ka cham bali kono ni ma min bet go woro du na de jane ni ko betara du o tuma na ga jamani bara amba bara jonye anga ka bara ke woro du na de wa anga ka bara sa woro du na de wa anga ka bara ko betara du na de wa anga ka bara mam nu ka tla fana bu kono kwa anga ka baro de Otma ni fente jamani kono ambe anye mufo. Ango mamnu ni tomada fe. Na be mburu dun ka nare dun ka kafe mi ka shei dun ka awro dun. Au ka doni ba ka duni dala. Memba to bise ko katla fana sura ka sokala. Taxi civic krodo yowe. Makani ekma mi fo. Ni chibna sama au bema. Kafo faso ka kan kadla radio la abamet mabe ko investissement humain ko ni nduguma snai ay l'école sojo ni nduguma snai ay srawdla ni nduguma snai ay gardu ka sodla way jawne way sene kelawde way bus kono mawye o tuma ulubu kan so sala be taw seben sala ni ci sama na jamani kono mawu makka fo be kay sego bo ube dobo ani fana ubu ubarika di jamani maka barake ka traudla kampon la anto sai munyala ka utam nga anjo ora fana de jalana ni makani ya foko otebe na dla ton gouvernement ba dra awla ka fo baste faso kan kadla jamani to be ya mage da an ba ni jamani do fana ka jamani mage mi se mana ke minyi ika bla kesula ika kalfa gouvernement ni no go sala na wakati mina sanduri ngona apte kadima o de na ke au fana ka investissement humain makani em to tapo ni akile la ni ma minu no yanga jamani kolosi tani politique donya kana bla tisana uyere ba don tlonga mi beke sisa oti teke korole antu mele kolat maminant ni mudon so fe na betlonge kalo jela ni tungu no bebe jambe tlonge ke o tlonge oti nyemuye ka boli ka ugo su ka bayaka Longe dambe tuwe. Fewere si tutala. Ani fana tuteke simo nyinama. Anti mta simo fe. Uba donko udeni ni kamali nunu betlonge ke. Osma domna ni gati sera dema uba da teka bo famina. Uga si tunga donde. Nga bine hakilila. Bi gati kachani gati bali. Masiti ya sengatun ka koko awa ibe sama fenwere no fe ika muso soro dra bana Osma munyoke mo samana na folo no fe mo samana finima no fe mo samana na folo no fe sanu no fe e mami ni se minti sono wi
enye be do wala la tebo sama oyi sanu bola e ki be sanu nyini ina fa do fere de Otma namba te kanga jamani kiti halakili manyini foye namba te kanga jamani kiti tuyonge manganga munke anga barika bo o musagaw ni o fini nyuma una basamba pari jon nyena so bo pari jon nyena uchew na soro muso tumbo pari uchew dron le nyena doto na bo fini nyuma kola doto na bo sanu kola nga nubu pari tu pari ka toso kono wo pari ka ta beda de la Otmao ambal mamso abe ni nyine awfe aka doni mbo nge yini na aka to so kono ka chew ladu aka dobo tanu yini na ni ayo ke na hakili la ame mini no jamani sabatili no gwaw sabatili no de barakali ambo soro ani ba fawe akodo ni ma mi mini kera la ka foko maliko no ko sali na fono bae bi na folodo nga miri bala anga plan de ban wati anga plan na bat matuma ha anye fe munu ko no sara ka sabati tanu ni negative ke klenya ande otuma makani yemi fawe atado bala bi emami ni tanu kilo kelendi bolo bi oye ba bi wolon lay nga wakati mana ni wakati bala tanu kilo kelendi bolo niye wa bi duru sala wal niye wa bi nani sala hal niye wa mugan sala yi wal sala osma aka hakili tola aka na sama kunjugu sanu nyini no fe ka maraka foko na polodo bi na polodo bi atake na poloe bi atake sababu yeka faso dla bi atake sababu yeka faso kumabo bata mancha ngani ala sona ma bina kaya anga ko fayi muso aka hakili tola comme makani afa e chigo mina faso dlali abaraka sinjini be jonkam o muso ye basanga to ina ya baraka tro anya sinji jonka damnetma muso jamani dlali fana sinjini be jonka muso bata fam bela jamani yena akadim sola ajar agwara akajuma ulu cheu de bala cheu de bala uto de bala ubalma de bala o sante ka fo fam bela awa anyenao amanyao sokungo o tuma tonda mne tuma na auto wula ka ujo chogo mna ka ton bara ka cheu latle ka chela kole ulawuli ka ton kelema ka ton kumama ka ton tamama amba yin au ka wuli tu aka cheu ulawuli faso jolila mimba to man kutunyima mbanga ka sobo yake amebara nike faso kono doka fara o man kutunyima ka nemi lama ni misaka barala mira sama pratna ni misaka barala bata ton dala niri ninga tombo mirike ende kan bakami afa yakanya ankale hali doka kan ba nona domina ni ayaye ko ambe miri ninga ko miri manyi batanu hakila o miri de kanyi o miri munye fɛn n'a bɛ kɛ sababu ye ka jama lahine hali n'a sɔrɔ jama ka lahine min kɔnɔ mɔgɔ damadɔ bɛ yen nɔ olu bɛ se ka sɔgɔla yala an ka tugu o sira la o sira de ka ɲi mɔgɔ tɛ se ka foyi dilan n'i ma fɛn tiɲɛ o tɛ kɛ abada
ne k'i bɛ sɛnɛ kɛ f'i ka jiriw faga ni k'i bɛ so dilan f'i ka dugukolo sen ni k'i bɛ den ɲini f'i ka denmisɛnnin tiɲɛ o tuma ni anw k'an bɛ faso dilan ni faso ka se o jaagoya jogojugu minnu b'an na an k'o jogojugu tiɲɛ nafolo ɲini jugu ko min b'an na an ka ɲɛ o kɔ hasidiya min b'an na an k'o hasidiya bɔ an na limaniyabaliya min b'an na an ka o limaniyabaliya bɔ an na an ka miiri fantanw na an kan k'a dɔn maa o maa ni fɛn b'i bolo ne jɔlen bɛ i ta la i bɛ maa ba kelen sɔrɔ min ɲɛbɔlen b'e fɛ o tuma min b'an bolo an kana jɔ a la ni nafolo ne bɛ min bolo o fana k'a to tɔw fana ka dɔɔnin sɔrɔ o kana fɔ k'a bɛ diɲɛ nafolo bɛɛ sisan k'a kɛ ɲɔgɔn kan an bɛ mɔgɔ dɔw dɔn u sigilen bɛ Bamakɔ u bɛ location de la san tan duuru du t'u bolo mais i bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ Bamakɔ du 12 du 15 b'u bolo a fɔ o ye ko ye ko min n'o ka kan an bɛ se k'a fɔ o tigiw ye tɔn ka sariya sɔsɔ o tuma n'an ye wale boli olu kan k'a fɔ a ka kan bɛɛ fana ka i niyɔrɔ sɔrɔ dugukolo la ko barisa se b'e ye k'e ye marché noir kɛ k'e ye baara kɛ k'e ye fɛɛrɛ jugu dɔw kɛ ka nafolo caman sɔrɔ k'e bɛ fantanw gɛn ka b'u ka du kɔnɔ f'e bɛ du 15 du 16 sɔrɔ k'a fɔ dɔw m'u kun sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ tɔma dɔ kama o tuma tɔn bilala bɛɛ ka se ka i kun sɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ n'o ye du ye o kɛra ta ye o gouvernement de y'o dilan ka o calcul la wali ka juru don i la wali i b'a loué o bɛɛ ka se ka i kun don yɔrɔ sɔrɔ tɔn dala mun kama bɛɛ ka se ka i ka tilelafana sɔrɔ k'i ka sɔgɔmadara sɔrɔ k'i ka surafana sɔrɔ tɔn dala mun kama bɛɛ ka se k'i ka fɛɛrɛbɔ sɔrɔ o tuma tant que n'an m'o baara de kɛ an man kan k'an cɛ fɔni o tuma an b'o fɔ a ka hakili to o la o miiri nin o fɔra tubabukan na ko socialisme a ka gɛlɛn dɛ a ka gɛlɛn ka sababuya kɛ tubabu ye jogojugu min don an na bɛɛ tɛ ka kaari dɛ f'an ka se ka kaari de kaari in ka don an dusukun na k'a sababuya kɛ fantanw hinɛ min b'an na k'a sababuya kɛ an bɛ fantanw fɛ cogo min na o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kaari don an dusukun na nka n'an bɛ fantanw fɛ an nɛnkun de kan a t'an dusukun na ni makari bɛ an nɛn de la a t'an dusukun na an na sigi ka tile ka fantanw ko fɔ an na sigi ka tile ka socialisme fɔ nka n'a wale sera don min na ni a wale sabati don n'o bɛ kɛ sababu ye ka dɔ bɔ an ka sara la ka dɔ bɔ an ka sɔrɔ la an bɛ kuma o don o tuma an tun bɛ fɛn fɛn fɔ a bɛ nkalon o tuma n'an b'a fɛ an ka jamana ka dilan tɔn miiri kan awa fo kari ka don an dusukun na ne kɔni bɛ min fɔ aw ye aw de y'a ka danaya ta k'a d'an kan congrès tɛmɛnen aw de y'a yira k'a fɔ an ka jamana baara k'an sinsin fantanw fan fɛ min b'a to fantanw fana bɛ se ka lahinɛ dɔɔnin ni ala sɔnna a ma foyi tɛna bɔ o sira kan fo don min na sisan n'aw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ a sira ka gɛlɛn a ka sira wɛrɛ ɲini komi a minen bɛ anw na k'a fɔ o sira de sabatili bɛ se ka kɛ sababu ye ni faso bɛ se ka dilan komi a minen bɛ anw na k'a fɔ n'o sira de sabatira an bɛ min ɲini n'o ye faso kumaboli ye n'o ye faso dilanli ye o bɛ se ka sabati don min na ni a k'o sira ma ɲi maa minnu bɛ se k'o sira ka sira kura latile ka tugu sira kuraw la an n'o ɲini an tɔ anw n'an dan kɛrɛfɛ o tuma baara de jɔlen b'aw la dɛ miiri min n'an y'a fɔ nin an ma bɔ an yɛrɛ la dɛ jamana de ka fɔra k'a kuma fɔ nka baara ka gɛlɛn komi Maka y'a fɔ cogo min na nka f'a diyagoya baara de ka kɛ n'o tɛ n'a baara ma kɛ union soudanaise kun tɛ tun an ye SONES dilan ɲɛ don a ye dɔ bɔ dɔw ka sɔrɔ la o ye maa kelen kelenninw ye nka n'i taara sɛnɛkɛlaw ɲininka bi Kolokani n'i taara u ɲininka bi Buguni n'i taara u ɲininka bi Ansongo
sommet ka be chugodi ulu ba ko sama fe nyman si daka tebeninga otuma anga ka sommet min jonga kumae ni jama ka kumae jama min bora numa nga nanya slodo ay mamunga ay dobo mamunga sorola na nyun do ne ka kuma me ana twanga trabla ana jama ka trabla udun wala man kisroma anya kar kura ubo no ay teka bo am dalai kata mi sran nungu na drame duru iskilembe ifelembe teka bo badala bugu kata kati drame tan iskilembe ifelembe me akilila ni mami yo ko lo ye o be jon deme o be fantaw deme ba ta feme mun ngolo uda mobli bubolo da fente mun ngolo ulu fana teka do mobli ko na ka tuma lola ta teke wari tama boy da o barai jago ya abe mo do dewu mo ko mun tunga sorobe fantaw do mina jago ya anadobo luka sorola nga comme nya fay tubam na somet la miri minga kar nunu fana sana o miri de kan otma kan ka don anga ton na miri fenfe de gouvernement ko ka sabati asinne be muma fantan ka lafia fantan ka soro otma be mi ni awfe gele mana na aw kan tugo aw du suka na tinye bi teka gele aw mani ala sanama tin teka no aw ma ala e donda amuke kelenye ni gele na ka chala fe gele do wolo no walla ni ko nyo fana no ware kan ka tini gele ay otuma ni gele na aw ma tugo to amba ni aw fe akana son ka ton la gosi taw kana son ka gouvernement la gosi ka yala dugu kono ka taw si yusun kono ka taw si ma ndawla ka gouvernement ni ka ton nyama ni na ton nyama ni na gouvernement ni ay joni ni aya yabde ni parce que nyama nu mu ya sigi aw du sigi o be bala ni ngai jebe de benala ka fokatu bo trala parce que mbaji ni aw fa ko da ba ni mbake na efie minga barala tonga barala gouvernement ga barala kana ka yala ka kella gusle ka mo du sutnie aka fa ton kene kam na es ma be amba fa ka ton sigi akora de ni ma mi famu ni soja ko wal ni wal na bi toro ika fa ton kene kam ni efie mi ton bara ci wala ika fa ton kene kam ni efie mi gouvernement ka barala ika fa ton kene kam ana fa balmaya kabdala ni jode ka jona dima barakan ka latlinte na latlinte la na so sa ifra filila ambi ka flijiri la ki son hakila mimba tiba famu tonde nyima nganga ketende dani mami ni ton jugu yawo ya ni feni kera be yale be ton la buti ibe gouvernement la buti observe ke mali de kono ya no ta jamani chama be di eka yala ka ton la gusi eka yala ka gouvernement la gusi ikuna jairo ni kisira otuma mo aka anga bara aka na son anga no anya bara ni ken yeno ya faso dlalie kama kabla beka fonyanga ku be blasra kelen na ku be bla hakili kelen no fe anga na soli mana balia sika ke sababu ye kambo bara no otuma anga nyo son hakili la anga mu nyala sonama union soudanaise RDA be miri ni ngana boka bena ini yerosro jamani barala nga jamani ka yerosro faso ka yerosro ka fo yorni kelen be ka be hamine c'était ma fie voilà na te planke genal ko yi
anya fawe anga tigami kume boyan kata ke tigatule ka tigama amana ke tuli anya refayan adam ne naka ba manyambugula safne bedline tigatulu bedline tigatulu lala safne dobna ti kulkoro adobna ti tukoto o bara be almambulo aseben lala bena atname anga bansi mun tigi segu nu banga kori yelema ka ke boloti ani ka ke bagiwiye sheku de kan ka ke aseben lala abana uka ambassadeur bana akabakuru poloti segu nera sona motna ke Vincent Oriol ka bon ninye anga juri don yelema ni ani tomati ku yelema ku ke awa boati kono ba tanga mso nyina na tomati silila ka treke unya noko unye sinembe sisa tomati boati de ma otma pere bina ke ka tomati boati bla an yere feya bara obe Yugoslavu bolo o mo bore umame aseben dilala minya nga tirawe ka bob mako kata sigu kata mopti obeke gudronye obara kelaw de ngaba ka bob mako kata degwa ko di war fanfe obeke gudronye o telo nyabora ka bo tikaso kata kuchala kata san obena ke gudronye o kana telo nyabora antu ganka minun jo le kolsola antu ganka le kolsoni jo sanduri ngono san flakono anyi ninjo akacha planter so alabana anya ko moyo ka ujo doni le kolso jola ka sabu yake amma te kale kol kamo chaman la mimba to anga te ko bebla le kolso kono nga au badon an fe amali kono amba fa moka ayede ambo saya anga fo o de koso amangu nembe otma mo do be soro munun tutte ka tienka ko a planking na nyak mama penye nga nu yala la jamani kono una planking na frendo yi tutu se dente di mingi akanka don anga plan adala tuwa mina na serak na sabatira nela sino sara be sabati ibse ka boyan bamako kata fo mopti ite bakutige ite gongona ibse ka boyan kata tiga so kata kuchala kata san ite digi baki kono ite gongona basa ba san fe bena bada bebli bani tin bebli bani bebli otma naya e mawne nama ka andeme ka so jaman do no mu de me o yaye de kame so beke ka fana ci lembe otma nga do fra o chesrika makani e tikelen fo e kura fana so dinaka no e furu konye amba fo ka tinjin ka agele auma anga jamani nyeni akata nya akate ka sabati abe furu de bolode otma cheu ka furu mene nu bolo fly so ka furu mene nu bolo fly furu sa yaram te ka fo adablala ba sa furu sa aglera churo mina anege de bo chela anege bo musula barsa ni atugurat na tigra te ka tugu ni furu sara ni jalakido doni be doku o be awa afuru nyogo in balo paka se ka fere so ka furu wali ka bara so o kera che o kera muso o be o kora munye ni che mini muso furu le menyoma che kera de se bato e muso ibala e sonana ka sura femba bulu akira bulu la kolonye banala da sana ka se ka penso aduni be kande
barsa Saint Babul Mamina a kalma dun ane da jira ka du yau fara fanfe iya musota tantan dulu samu ga aiden soro ko anye juru jigina ko enye be nyeda nugulen dola ke bi ba folo ina ka kura hindu ante sonde na bora fo akadu furula amsa be bi kam barsa ede yako fani juru jigina kuma na yaye ko miri dara min beka akunde min ba to ni barka be do furula ni do be bot longela ni go be sabati ni do be ke barka mawye min ba to ko so nyesine be jamani bilali no kase ka sabati min ba to man kutu man min bana je fantan nana ni be benala ka fo ni be jamani kleme ni be jamani lawdi tigi ni kana mali kono no be ka sabati ka menya ka mesena awa kuma min ka ko jama ka